kana maa si gɛnfɛn kun da ala kana maa kun gɛnfɛn fana bolo bon d'accord ila ko bara to hasiriya fana masida nyengoya et puis ila juru ina fana et puis o ya balla ko tana mawli fana sa ye wala muso tɛ bolo non muso tɛ bolo bon ni yere de ni cɔrɔ muso fana manye muso ko janfa bonya ko non ka do mɔgɔ ina fɔ bagan cogo ni tɛ kana da in ta tigɛ ka bɔ ka ɲin kunna kana e bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di oh mais iba na i kan k'i lo ka kuma mo fele plus ka i ni yo fo da la o kɔni na kɔni i tɛ n ka nasɔngɔ di yan donc ne 30 000 tɛ d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen de ye dinan ala barima yɔrɔ nafolo ye dinan ala barima yɔrɔ jɔn tɛ han i kana muso yɛlɛ kuma lamɛn han sukuru ni nin ma ɲi fiyewu i ni ce yɛrɛ ba i ni ce merci merci voilà a kɛra ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ han n'a bɛ segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka bilen dɛ na jerika b'a bɔ nin kɔ a ma sari la kɔrɔ a fɔ n ye a tɛ segin ni ɲɔgɔn kan bilen sabu e yɛrɛ bɔlen filɛ ka min kɛ e y'a yira de ko ne ni e ye fani ba ye oui an bɛ fa kelen an bɛ ba kelen ah mon frère ça c'est obligatoire non c'est toi qui as renversé les seins c'est moi qui ai pris les seins ele ma sembla ne ma sene ta han ni yɛrɛ jɔn de billahi n bɛ tila ni jerika m'a bolo ka so nin kɔnɔ ne t'i labila moti à part les ordi n kɔrɔ n b'o de fɔ i ye kan kali kan se han ne yɛrɛ wolo kɔnkɔn nin à part des ordi e ya famille ko ye ne bolo n tɛ tɔlɔngɛ mosi la hali luwanse min so nin kɔnɔ yan n ka biyaba de wuli la yan mankaba fɛ kan'o kɛ dɛ kan'o luwanse to yen i ta kana so ma fiyewu luwanse ninnu dɛ i ta kana so ma y'a mɛn ko kabini nin fana ye jamana ne kunna ka sabali sa ala ye so nɔgɔya e ye ala m'a nɔgɔya olu u ka fugariya tɛ u ka dɛsɛ tɛ waati de ma se jɔnni i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye f'i ka dɔn k'i bɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ don dɔ seba bɛ e ye bi mɛ sini i b'i miiri ko kunun ne tun bɛ ta nka bi a bɛ cogo di non i ka taa fɔ luwansew to yen i ka taa fɔ i y'a faamu n'u ma se ka so sara kɔngɔ tɛ e la minɔgɔ tɛ e la i b'a sɔrɔ olu dɛsɛlen de don a man di mɔgɔ si ye ka don waliso kɔnɔ k'i t'a sara luwansew to yen i y'a faamuya n natɔ na bɔ na ha i kana mosi lamɛn i lamɛn ka kana mosi lamɛn an na baliya la i y'a fɛ k'an na baliya de tiɲɛ ha ayi a tɛ tiɲɛ ne ɲɛna natɔ de ya e bɛ hali bi de kɛla bidon na awɔ ka tasuma ta la awɔ a bɛ ɲa yɛrɛ pose a bɛ ɲɛ o n'an bɛ ka taa misi walahi que foutez la morse et posez-moi Kiriti Allah e ka hakɛ non il est pour la quelle bon son titori il veut pas comment que e k'i ɲɛ wata ne k'a lajɛ bani ni kuma ci da fɔ na ka bɔ bila Allah n y'a fɔ ka taa yɛrɛ n t'i fɛ k'i nɛn dɛ e k'a labɔ ta ne k'a lajɛ a ɲa ye ne hakili la nɛn fila de b'i da kɔnɔ jaa nɛn kelen pewu de b'i da kɔnɔ nɛn kelentigi ka se ka nɛn fila kuma fɔ n ye tolo min na n tɛ jula tolo na n'i tɛ kɛnɛma fɔ n ye a to n ye watɔ yɛrɛ posi la de ka na mana na kan foyi fɔlɔ yan mun de kelen ne ko ne ka mun de kɛ ne ko n b'i ɲininka wayi mun jumɛn kelen kama e ma se k'a fɔ kɔrɔlen na ko de ko a muso tun bɛ e de bolo i ka so kɔnɔ yo n burankɛ kabako dan den
kabako dan de te fe wallahi ah puis ala ki gosi ko be me yere ki yere gosi la nto ke la fiu tabe ile ya fele wa fo nkoro ni ka ko suro ko jeri ka siri ne bara ko ne wodo fo nkoro ya fi ne wodo fo kosobe awo bon muna ni yeso na fi yala pour que ma fa yana ka ko no ko jeri ka siri muni ma fa yana ama se ne ka fa yo ne ko ni ya we ka ba ne kelen ka we an de sigira kelen ka ni dal ko kun bi ne ko ni ka yedoro ou bien ndezani ne ma fo ki manye ko ngone re ka yi ne re ka lo ka fo ki nyana ka fo mo jeri ka bo ne re ka yi o to yi Ibrahim manye o to ne re ka ire ba ire ne mi yiri anela ko to le ko pour ko ma fo nkore ka fo kuni ka ko sele ka jeri ka ke buke mula bon gonna na pour ko ma fo yana aywa ikepew ni ala sonama mina no fala nya fanya na ite fe ngo yoro de fo o ko ni ne ba lasigi o kuma la wa ba fanya na para sabu yake mu ko langolondi ata mo na kuma ndo fi Abraham ha ngo se duma ngo sa duma ngande kesira nyo mo de fi mo le fuye choche bara musum sobri ne contribution na jamana nkaya abetra jiro voilà abo ay wa fe ha wan ko la si ya fon ko re ko way ko ni ka jiri ka tembu na bon ko na mfana ye fere ke ka boya fo village la ifa e chemi ala village la ko la si la fana ka be abenya fo ina ka fo ko ite fo ila ka ke ko e puis ibro ko nyati la kuro ili kamele kunta mi yon fe ay ni wala ta ko jodi ilo de yon fe ilo de yon fe ta mo sa ko anto ko mala yo kuma de fola projet de aka be fonyi projet de tergera brebe fonyi projet de ko kiko ko no ki chela nyari ko te nyina mina ko ale bi projet boy ka wa fa ela village la ka wa si ile fe kabla tigi de ile te fiu de ça va ni bolo imami lolo et puis de flami bolo il a toi il a pas venu il a jumane zuku le il a venu flani et peut tamanya kele projet tadi imani pa bi wala ta ne bro ni awo aya keda o fla be projet tadi kele ni bolo kele ni ne la mani mi bolo o ri keta ni na flo su yi che kun yi ki keta ne be boya ni fa foro ni ma ni ne ma boya ka wa fo ka wi che tere ka fo nyana ka fo wi te fu ile dula ko ne ma ke ka fo ma kunya mudi woto fle voilà a fon kore kuni ya muso nyon fe kuni ya muso ka ya ko pi ko ye kono dala ha anya fo nyana o ti basi o ni non korcheria ni mai la fu che ka fo ma kunya mudi woto fle o nya ne kono ha danga mi ko na ko danga iko ki yo danga dem la de manen ka an na kabla be jele ka danga ta ka lan kelen kuna woni ne ka bona dala preke ye boya lo mana ka fola te ko mbriye Ibrahim sonte bela ay le kare kele jogo tigi kabla de koya ay be na jogo yona kilbi ta kayti sa akayti nyamuye ana ka ni jogo to ka de ko ne hatla mu ne kera ne be la mera mu ngolo e fe be di nyogo mu ngolo so yi kona ya oron kolo ne ko kiribiti sera ka bɔ nin ko in kalama cogo di n ka gundola kuma fo ka n'i jɔ k'o fɔ ne yɛrɛ tulo kɔrɔ o ka don ne tulo kelen kɔnɔ ka bɔ nin fɛ e n tɛ kabako ye ayi n'i y'a ye kiribiti sera ka nin kuma fɔ ne ɲɛna tan kɛ se que ɲɛfɔli dɔ kɛra ye i jɔ ne kan kɔlɔsi nin na n bɛ taa nin lakali min Anke. Jeka. Kisan. Edunya kumneno mune bila. First dinner. Fede dinner. Ina kuma jume. Ai lite chuko koran.
foyi de tɛ ne na ne bɛ k'i ɲininka k'i nakun ye jumɛn de ye ne kɔni b'a dɔn jɔ i ma na nin nɔfɛ o ma kɔrɔlen ne tɛ deli ka na yan nɔ c'est vrai kɔrɔlen i bɛ deli ka na ye mais sisan i ka na ye i tɛ ka na ne de kama i bɛ ka na kiribiti de kama Jelika ne nana yan nɔ kiribiti sababuya la o ne nana e sababuya la ne bolo a bɛɛ de ye kelen o n'a kuma kelen f'i ye n'i nana ne kama i bisimila n'i nana kiribiti kama i ka n fan bɛɛ lajɛlen i ka to yen ne bɛ ka sɔrɔ i k'a i ka to yen munna ni e b'a fɔ k'e bɛ ka na kiribiti de nɔfɛ i bɛ na nin fɛ i bi a ka so filɛ nin tɛ mais n'i bɛ na ne kama i bisimila n b'i kunbɛ ka ɲɛ ni ne y'a faamuya e bɛ fɛ ka fɔ ni ne nana kiribiti nɔfɛ ne k'e to yen nɔ Jelika e dun ne ka teriya ka kɔrɔ ni ma dɛ e bɛ sɔn ni ne ka fara ka sababuya kɛ kiribiti ye e k'i jɔ bani munna ne tɛ sɔn e bɛ se k'o kɛ cogo di ne b'o kɛ bien n'i nana ne kama Jelika i bisimila n'i ma na ne kama diɲɛ an ka laga dɔ de ye ne cɛ ne bɛ min f'i ye ne tɛ nin ye k'i to yen nɔ kiribiti kama wa fana ne tɛna se ka kiribiti fana ye k'a to yen nɔ e ka kuma kama bon i bɛ n to yen nɔ i bɛ ne de to yen nɔ ne ma kuma caya koyi i to sa e bɛ ka nin bɛɛ kɛ mun na Jelika ne filɛ nin ye ne tɛ muso furu de ye ma di cɛ ma woro ma bɔ nɔfɛ mun de la ne bɛ ban kiribiti la o bɛɛ b'i ma ne ko n k'i ka n fan bɛɛ de ye ka to yen nɔ o ma mun de don i bɛ mun de nɔfɛ bilen n ye ka n to yen sa n'i ka lafiya i bolo donc ne kɛra kiribiti fɛ o de la ne sigilen nin kan ne b'o f'i ye dɛ ne b'o f'i ye ne ko i ka tɛmɛ n ka sira de la ne y'o f'i ye i y'a mɛn n'i t'o dɔn fɔlɔ i mɔgɔ ne mɔgɔ i ka n fan bɛɛ ye ka to yen nɔ non Jelika ne fililen cogoya ma wala Sophie Ante. Ça va? Allez. T'as dit là. basi foyi T'as dit le moi. Comment on écrit? ne dabali ma ban Oh. i t'i yɛrɛ bonya Oh ne ko. I t'a bolo ka ko? i yɛrɛ bonya sa Oh mun écrit? o ma bonya tɛ yan Oh ponte. o bɛ ye muso dɔ ye i b'i bɔra mɔgɔ la mun na Sophie allez. an ka ko yɛrɛdɔnbaliya kun ta ka bɔ n kan depuis la sisan i y'a mɛn wa bɔ an ka so kɔnɔ bɔ an ka so kɔnɔ munna i bɛ bɔ an ka so kɔnɔ di bɔ yanti e ma fɔ ko ne nakun ye ko yan ko ne nakun tɛ ko ye ne nakun ye kiribiti ne tɛ Jelika bolo ka. fo n'i bolo nana ka n pusi ka taa kɛnɛma mun de sa don sinon fosi t'a to ne bɛ bɔ An yana kuma i fɔ. tɛna kuma fiya ala kama k'i daga bɔ ɲɛba nin ka na n tɔɲɔ mun de don mɔgɔ tɔɲɔna in yan t'i ka so ye dɛ yan n cɛ ka so di wa Jelika I y'a en mɛn. tant que kiribiti bɛ yan nɔ ne bɛ na yan nɔ hali sini bɔ. n tɛ bɔ bɔ n tɛ bɔ A tɛ bɔ. Jelika a bolo ka ko. Ele sa. i tɛ sabali Ala sabali sa. kiribiti Muso la ala kila yi ko. i tɛna ka n yɛrɛ yiri la fɔlɔ n'i ma mara k'i ka maraya kun ta kɔrɔbaya Quand elle a kilo là, elle a kilo de a bila a bolo bila n k'i k'a bolo bila a bolo bila o ma mun de non e ta tɔ bɛ ka kɛ kunkolo ko ye walayi bilayi kana fɛn bɛ e ka bana bɛ ka juguya kana ne dɔgɔya dɛ i y'a mɛn n'i b'i ka marabaliya la i ka Jelika mɔgɔ min kan ka taa furakɛyɔrɔ la e de n'i don b'i ka sungurubaya la han i ka ta ka bɔ min kana i y'a mɛn sunguruba ye yɛrɛ dɔn o donna ne ni ɲɔgɔn cɛ Jelika Awɔ. depuis ka ne kɛra sunguruba ye awɔ depuis ka ne kɛra sunguruba ye e sunguruba i ka to ko di i ka ok to ko di n ye nin faamuya ee Jelika. Mun kɛlen? i jɔ ko jɛnɛba bana Attends-moi, e kana se ka fɔ attends-moi d'abord, quand est-ce que monsieur est devenu en nouvelle? Mun de kɛlen? Mun de kɛra? I y'a fɛ ka tanga de bɔ ne kan. Et puis loyer de siri, i y'a fɛ ka tanga de bɔ ne ala kan. ka b'i bɔ ne da la sa e ta ye nege tɛ mɔgɔw la kamalenba in An y'a la kuma fan fɔ. bɛɛ sunkurutigɛ la Yɔrɔ i kelen bɛ jogo yan. jugu in I la fɛn kɛ. e ka fɔ A tɔ di? fara la e tile ye muso de don wa i tɛna ka kuma kelen f'i ye i t'i yɛrɛ bonya Jelika, i yɛrɛ bonya ayi dɛ kiribiti a attends, ka ɲi tan attends, tɔ sa attends. komi n'a fɔ e tɛ ka kuma sɔrɔ ale fɛ yan nɔ Oui. i bɛ n sɔrɔ so yen nɔ y'a mɛn n'ala sɔnna. i ka taa dɛ O to je. kiribiti bijou bye bye e k'an bɛn Merci. Voilà. e ko tɛ yan Mun kɛlen? e hakili tara Ne ka mun de kɛ? Jelika, et puis n ye kelen f'i ye han. i kana n faga dɛ Ni mi hakili sigi fa dontɔ yira ten fiyewu. Et puis i ma ye loyer ka yira n na.
ni mi akili fa don to ila te fiyo wallahi billahi e ma yin koro ki la wule ki isi jona sila amaka dora kama kile ya jumi la ka wole kama ni demso ni mu fulan demso ni ha e ma bola mina ni e mu ko mi ko wona dala sa ika kuma te dala e ma bola mina e be mun kala ale mun ki la sandu e kuma na wala e kuma na e ma fam sa muso di ibra ko o e tigara ne ma de ya fo masa iyo frère ne ti ya fo za dum wona ibe deli la ma ya fo masa ibra ne ha iyo yin ya fo je ha iyo ni muso di te fi ibra ko lu kala sai ay mo le ya de te bera no te ni muso jar mo fe te ni e ma yifi afini ya mo no to fe e na la cha e mun ke et puis atako atanye anyana ko be kile mais ay mun fa ay mun fa ke la ta ata mo za ni muso de ko die ko la muso min jofri ka bo voilà ni mu fola ninde ha anya manyi ko manyi ne fagan oh wallahi ni yere fe dum wodu e kama me ka kuma su be ah kile e ne toro ne kile ko ka ne la ko so abuluka chiri wa ni demso de chembro chira bo mbrasi ya lo me fa kwa chindo da nyonji atoje ale mukila donc o chire bien ah no chite o chire bien non ima famsa ah e funa ku nya isa e dumi ka tigene na sa ino sa i muso nyo brada ka fo ki kele adro ay kulo de kele nya koro ko mi ya kula de i du su e bola de ile bra fo ki jan sisa kare kona ni ma ni dera ha ite kanga te ma afa ha ka fo matu wala nya be na ite ni don ni nya ila sai ile i ka fu te kunina bol ko mo mina e ta mo sa i ka fu te kunna bol ko ere ni na fiu nere ka mulo sanka dima bolu ko ere ni na fiu o kanga dai oh no abanyo ko wala billahi am bi fo nyon ko ya ni ti la mo si fiu voilà nti la mo si fiu mais ye skile ya bolo ka ibra maka kile amanye o manye musola o kile ya musola compétence de perdre ali muso ba nyeka tibe dieu muso be ni ya de be kile abete no ya no i ma fa ali muso ba chenya katima dieu be ka ibra kile ya fare bolo ka do ikentori ibra ko e katima dieu be ka ibra kile ya fare bolo ka ikentori kile ya muso ba fieri ha e me fatu ko ki kule ko kubere ha muso la masa ne fale edu mega ne to ne kata so ba ni ga na do wole ni et puis ni mu fola ni ye ne brande ka ko mu yin kan da makla fofu de ka to bu la makla do fo ji ya kono ta fa ile mbela mbala mba e bo do ni bre wan dan kan ni kulen so ko fa yina ni temso mera ni pe ha muso sele ne kadne fe voilà waye le projet ha na tori ha nte bola bi ne ko ne be mu do mbina idna be bana mira kan nte bosa ni ma fara dinna ni ma poson ke ki in fara ka fo ma to ni to do fole flen a fota fo wallahi bi da akora ba do ni to da ina non nte bo bi ve na la ki so nte bo bi fe nte bola bi fe Hey, petit frère. Rojo. Abedi. Ça va? Comment on va? Somoro. Ça va bien? Pour basiter. Les affaires? C'est école sigilo tranquille kuma be. Eh, ni ta kisi ko eta. C'est ba ko ma si kuru sa be ko. Eh, bon nga sey batem do be kere na nga sey be takata. Tu vois? Ire drone ko sokoro mbulu yano. Ni ta kisi ko ba ko. D'accord. Comme commentateur ko yo. Ah, OK. Agara di, ça va? Che ndo ko che fono iga kuma inde. I tuguli takoro. Bigo ne black yin yesigia. Miki nye flen tegi. Mi wole je sur le répondeur. Fona jume tukunu. C'est koro. Ah, c'est ko de tiara trop. Kuma na cha chuchu. Ni dakumi ni mo che. Ika nga laje ko tigila ngo fanfela ni ko do. Koro. Bibina jamana me chowa amna bi. Era ba be kala ma ko dugule. Fo de dugule. Ah, ona tauta. Ni lawdi do bi ni doche. Ika ngo lawdi kan naje. Surtout il regarde na femme féminin. Non, oui. O te tiens. Oui, tiens. Voilà. Ça va? Oui, ça va. Bien. Bon, nga chebura. Ah bon. Ama bwana re. Ya te matola to dunsu. Ka kurunga mele.
ha ngo akana an ka wariko kuma kɛ komi o sɔrɔ ne taara wariko ɲɛnabɔ n ko bon n k'a kana an ka wariko kuma kɛ a yɛrɛ kuma k'a bɛ munumunu don a la o n'a ye munumunu don a la n b'a datugu ha donc directement n y'a minɛ k'a mɔmɔ n ye min sɔrɔ a k'o kɛra 5000 ye produit 5000 awɔ ne hakili la e ko ko a ka wari dɔ b'e bolo e b'a tigɛ ka bɔ o la sabali koyi ni minɛ ka nin bil'i la ni dalankolon kelen tɛ dɛ nin bil'i da ani dalankolon olu tɛ kelen dɛ i y'a faamu wa n y'a faamu kɔrɔjɔ n'i ka juru bɛ mɔgɔ la don min na ko bi n'a ye min di i b'o minɛ o ka fisa k'i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bakuruba minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a bila i kun o sɔrɔ man di dɛ aa kɔrɔjɔ i k'o kuma ye o ye tiɲɛ ye donc komi i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama n y'a f'i ɲɛna cogo min na ne joli a minɛ i b'a continue kɔrɔjɔ ni 5000 de ye koyi 5000 de kɛ mais n ko ne ma ko 5000 ni ne ko 5000 e bɛ ɲinɛ min kɔ an bɛnna mun kan e m'a fɔ k'i bɛ 5000 di ne ma wa o ye ne ka pourcentage ye a ko la n'i ka mɔgɔ ni kɔni wari nana kɔni i ka pourcentage fɔlɔ i b'o tigɛ a la k'a di ne hakili la gɛlɛya t'o ko kɔnɔ kɔrɔjɔ mais an bɛnna 5000 kan mais ne bolo 4000 ni 4000 sɔrɔla 5000 de kan ka tigɛ ka bɔ o la ou bien e tɛ min kalama n'i sɔrɔla cogo min na e t'a dɔn ne yɛrɛ ka kolo gɛlɛya ta a tɛ sɔrɔ nka ne y'o de f'i ɲɛna a tɔ joli sisan a tɔ tɛ 230 ya 150 000 o ko gɛlɛn ya i kɔni b'a dɔn wari ne bolo yan nɔ fitinɛ de don mɔgɔw bɛ e bɛ na cogo min na i ɲɔgɔnnaw camanba de bɛ na wariko la ten c'est pour cela que n ye nin koron ka nin bila i ɲɛ a kɔrɔ mɔgɔw nacogo tɛ kelen ye dɛ ne nakun ye n ka juru ka ni wari minɛli de dɔw minnu bɛna ka na wari minɛ na olu ni ne tɛ kelen ye dɛ mɔgɔw nacogo tɛ kelen ye bon e yɛrɛ n'ala nin kɛra cɛ 5000 e bɛ 5000 bɔ o la n dɔgɔ komi a bɛ tan i fɛnɛ sa a ka ɲi tan komi a bɛ tan ne b'a dɔn kiribiti ye cɛ min ye e ɲɛ kiribiti ɲɛ i tɛ se ka foyi minɛ kiribiti la nka n'i ko ten ne bɛ ɲinbɔ affaire la ka tu n'a cɛ ayi non a ma fɔ k'i ayi nin bɔ affaire la non o problème tɛ ne bɛ ɲinbɔ a la n'i b'a dɔn i b'a sɔrɔ problème t'a la non a ma fɔ k'i nin bɔ affaire la o mais e bɛ ka ko kɛ cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ka cɛ au moins 4000 kana se ka sɔrɔ sa au moins n ka 5000 o di yan nɔ e yɛrɛ ye 5000 min tigɛ ka bɔ o la c'est trop hali n'a kɛra 2000 i b'o tigɛ ka bɔ a la i bɛ n ka wari tɔ di yan nin 5000 sa nin bɛna nafa jumɛn de ɲɛ ne ye sa a filɛ nin bɛna nafa jumɛn de ɲɛ ne ye sa a filɛ n bɛ bɔ yan nɔ sisan nɔ dɔrɔn a banna a ka ɲi tan a ka ɲi e cɛ ne de don komi a bɛ tan ne bɛ n sen ta ka bɔ a ko la k'a to i yɛrɛ ma non a ma fɔ k'i sen ta ka bɔ a ko la o mais i ye min bɔ a la o de cayara kojugu i fana k'o jate minɛ e ye businessman ye e bɛ se k'a sɔrɔ côté bɛɛ fɛ ne dun filɛ moi je suis un simple débrouillard e tɛ simple débrouillard yɛrɛ e ye débrouillard yɛrɛ yɛrɛ de ne y'i kalan min na i ye fugari de ye a mana k'a sugu ne y'i kalan min na i ye fugari de ye e man ka tromper bi kiribiti n'a ɲɔgɔn siw bolo kiribiti man ka i ka wari sɔrɔ k'i ban k'a di i kunkolo dayɛlɛlen don ma ne de y'i kalan a kɔfɛ ni a tɔ sɔrɔla an b'a ɲɛnabɔ k'a tɔ kɛ cogo di ko n'a tɔ sɔrɔla n'aw m'o di ma kɔrɔ ne tɛ se ka n kɔ don n ka wari tɔ la dɛ sabu ne bɛ mun kɛ ne tɛ se ka n kɔ don n ka wari tɔ la très bien ne y'a faamu sa ne ye ka hakilina faamu o tɛ ne ni bila ɲɔgɔn na dɔrɔn nin jan ta e ka nin jan ta fɔlɔ ta e bɛ ka mun de kɛ tan ne a ka ɲi sa ayisa an ma bɛn o kan dɛ n'a dafa nana kuma min na non n'a dafa nana ne b'a di non an ma bɛn o kan e m'a fɔ k'i jɔnna nin na ayi ne ala sa sabali sa i jɔnna la kayi nin fana nin minɛ k'a bila dɔrɔn ne bɔra ci bɛ ne ye o e ka nin bɔ an ma bɛn ne bɛ nin ɲɔgɔnna 100 sɔrɔ peut-être yanni sini cɛ dɛ o sa e ka min bɛ e k'o bɔ k'o di ne ma ba ye e k'o bɔ k'o di ne ma ba ye nin wariko in kɛra baara ye ne bolo dɛ non ne ye se de kɛ n bɛ ka se de k'i ye mais i tɛ k'a dɔn il n'a pas reconnaissant quoi i tɛ k'a dɔn n ye de quoi i bɛ boli ka i ka bɔ 5000 bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min sera ka 5000 mugu la ka n'o d'i ma i tila ka k'i bɛ manamanakan fɔ tigi ye a ka ɲi walayi nin kɛra baara ye ne bolo i bɛ boli ka bɔ wara bolo ka t'i yɛrɛ di surugu ma o fana b'i kun ci k'i fa ye jɛn ye surugu ye a kɔrɔdenw ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ a ye min ɲininka jɛn ye surugu ye ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne e tagabolo bɛ faamu ka ban komi e b'aw ka bɔ ne yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ sa ka t'i yɛrɛ di dɔ wɛrɛ ma a ka ɲi non wariko la mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ se ka fɛn wariko la d'accord très simple
affaire de wa kanta i bɛ se ka taa nka yanni ka taa n bɛ kɔrɔ f'i ye a dɔn k'a fɔ k'i karamɔgɔ de ye ne ye ne ma ban o ma o a dɔn k'a fɔ ne de y'i bolo don affaire dɔ ne ma ban o ma bon n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi taa n ka f'i ye han an ka nin bɛɛ to yen n bɛ kiribiti n b'a kɛ cogo bɛɛ la sini ka kiribiti bisi ka wari minɛ a la ka na di ma i y'a faamu e yɛrɛ ni kiribiti yɛrɛ ne yɛrɛ tɔgɔ min ka fisa ni min yɛrɛ ne bɛ taa kana taa ten dɛ nin bɛ yen tuguni i kɔni b'a dɔn ne tɛ se ka wari minɛ ka d'e ma ten e k'i kɔ dun ka taa ten k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen nin tɛ ne yɛrɛ bolo o bɛ ɲa cogo di mais e ye wa duuru min bɔ a la non n'i bɛ a kɛra ten 1000 jan ka jumɛn 1000 bɔ ka ca o kɔni na kɔni fo ni tagamana su kan o la sinon o kɔni ayi ka wa duuru bɔ n ka wa tan ne na ka tagama ka tila ka fɔ ko ne ka wa duuru d'e ma ne ka tagama i su kan ne ka tagama i su kan d'accord problème t'a la ne yɛrɛ bɛna min kɛ sa ne yɛrɛ b'a dɔn e bɛna mun kɛ ne bɛ min kɛ n b'a bɛna mun de kɛ e bɛ ala sa i kɔni b'a dɔn ne yɛrɛ ma bolo ka ca fo ka dan tɛmɛ walahi bilakoro kulonkɛ fɛn tɛ ne i b'a dɔn k'a fɔ ne cɛ ye nin kɔrɔjɔ dɛ a ka ɲi i b'a dɔn problème ye min taa n'i ka wari ye i b'a dɔn problème ye min ye e ni kiribiti aw bɛɛ de ye kelen ye kiribiti mɔgɔlangolo e yɛrɛ tɛ maa ɲɛnama ye ne de n'i y'o fɔ n b'i fɔlɔ sisan n'i y'o fɔ n b'i kili pɛrɛn sisan bilakoro ne cɛ e bɛ wari sɔrɔ wa en tout cas quand même i kɔni ne ka wari kɔni tigɛ ne b'o f'i ɲɛna voilà hali fɛn min tɛ yen ne b'o ka wari tigɛ hali fɛn min tɛ e ye n'a y'i ja taa fɔ fan wɛrɛ fɛ komi i bɛ k'a ko kɛ ten wari tɔ caya n'i bolo dara kan i ka fɔ ma tu ne kan ko ne bolo bɛ wari bɔ ka d'e ma e fɛnɛ filɛ nin ye o banna pewu e b'a dɔn nin ye wariko dusukasi de ye sinon e b'a dɔn ne tɛ kuma lankolon f'i ye i kuma lankolon fɔ ma ne ma kuma e ka lankolon mɔgɔ jugu ta ye ne ye ayi non 1000 minɛ n ka wari tɔ sini sini n'a ye wari di nin n b'a d'i ma n'a ye wari di i b'a di n'a y'a di nin n b'a o di tɛ bɛnkan ye dɛ bon n'a y'i ja taa n'i ka wari ye ne bɛna min kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn a ka nɔgɔn ala nin wariko in na ne tɔɲɔna koyi 1000 filɛ a minɛ 1000 filɛ nin ye a minɛ nka n'a ye wari di walahi nin wariko in na ne tɔɲɔna 1000 filɛ d'accord wari filɛ nin ye k'a fɔ k'i bɛ nin dafisa ja k'a don ta a b'o ta k'i bɛ na n tɔɔrɔ o kuma t'a la dɛ n'a ye wari di don min na n b'i ka wari d'i ma n'a ma wari di yɛrɛ fɔlɔ a banna n'a ye wari di don min na fɛn kana tigɛ ka bɔ wari la dɔrɔn ne kɔni b'a dɔn ne tɛ fama i ma 1000 filɛ nin ye i b'a kɛ min ye a ko ye a b'i bolo e tɛ diɲɛ dɔn e bɛna dɔn ne kɔrɔ jɔn cɛ min n'i bɛ n dɔn walahi i tɛ kulonkɛ na bilahi hali fɛn tɛ yen e ɲɔgɔnna bilakoro hali fɛn tɛ yen ne ye ɲɔgɔnna ta 100 de ta dun jamana in kɔnɔ ne y'i ka wari dun dɔrɔn i tilala de o walahi i bɛ sen dɔ k'i bolo i tɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la bon nin wari tɔ n b'a minɛ k'a dun kiribiti 230 de bɔ a kun ko di yan a tɔ sini na a b'o tɔ 10 di o y'o bannen ye ye business di wallahi ni kun man kɛnɛ su bɛ se ka ɲɛnama bali a diya n ye ko la cogo jumɛn na o bɛ se ka kɛ yan su bɛ se ka ɲɛnama bali a diya n ye ko la su yɛrɛ man ka ɲɛnama bali a diya n ye ko la n t'a dɔn su bɛ ɲɛnama i kan ka ɲɛnama n'a ka fɛn min cɛ quoi